ayiwa an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye tile fila fanga kura ka sigili kɔfɛ burkina furancɛ fanga ɲɛma kapitɛni ibrahim tarawele ye fangabolo kura sigi ni premier ministre kura ka yamariyaw ye ayiwa kader tarawele an ka laselilikɛla ka bɔ wagadugu ale bɛ an bolo directement na kader an ka foli b'i ye ayiwa yala e bɛ se ka mun de fɔ an ye nin yɛlɛma ninnu kan gouvernement kura nin kan. Anche kayatu anula biwa bamanankan lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na yɛlɛmani kɔni o donna Burkina Faso ka marabolo jɛnkulu la sabula kabiri jumalon tɛmɛni ayiwa président jamanakuntigi kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye dan sigi premier ministre ka fanga la min tun ye Joachimson Tellem de Tambela ye ayiwa sibirilon a ye premier ministre kura sigi sen kan min ye Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo ye ayiwa kunu ka ɲɔgɔn sufɛ ministiri kɔni yɛlɛmani donna ministiri tɔw ka jɛnkulu la ayiwa n bɛ se ka min fɔ ayiwa ministiri saba kɔni olu bɔra nin maraba jɛnkulu na o ministiri ninnu olu ye ministiri min bɛ lakanako kunna ale tun ye général Kasum Kulibali ye ayiwa a filanan o ye ministiri min tun bɛ ayiwa an min wele ko adamadenya hakɛw ani an ka basow kunna n'an ko action humanitaire ani ministre d'action sociale ayiwa ale ministre tun ye Nandi Sobe ye ayiwa dan sigira ale ka ministeriya la a b'a dɔn ko gɛlɛya damadamani bɛ o ministeriso na sabula a yera ko maa dɔ kɔni ale da bɛ yuruguyurugu la fo ka taa se miliyari 3 ma o kiiritigɛ de b'a sen kan ale man dugu baara kɛ nin ministeriso na a sabanan o ye Basɔrɔma Baze ale min tun bɛ foroba cikɛda baarakɛ ko kunna n'an ko ministre de la fonction publique ayiwa an bɛ se ka min fɔ Kader jɔn de ye ayiwa ministre kan Kader jɔn de ye ministre ninnu yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ko ministre yɛlɛmara ka saba kura dun saba bɔra saba donna kura saba minnu donna u bɔra min jɔnniw don ayiwa saba minnu donna olu ye général Célestin Sempore ye ale bɛ lakanako kunna ale yɛrɛ kodɔnnen don sabula ale tun bɛ finitigiw ka jɛnkuluba kunna an min wele ko chef d'état major général de l'armée ale de yɛlɛmana ka kɛ ministre min bɛ lakanako kunna a filanan o ye Gilbert Ouedraogo ye ale tun bɛ baara kɛ faso yɛrɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka cikɛda la ka taa kunnafoniko kunna an min wele ko chargé de communication ale yɛlɛmana ka kɛ ministre min bɛ kunnafoniko kunna ale yɛrɛ le ye Jean Emmanuel Rimtalba Ouedraogo sigiɲɔgɔn ta ale min bɔra ministre min bɛ kunnafoniko kunna ka taa yɛrɛ sɔrɔ premier ministre la a sabanan o ye Pelagie Kabere ale yɛrɛ ye commandant ye o ye ale le sigi ministiri min bɛ baso ani adamadenya hakɛw kunna a naaninan o ye ministiri min tɔgɔ ko ayiwa Mathias Traoré ale sigira foroba cikɛda ka baarakɛ ɲɛbilaw kan an bɛ wele ko ministre de la fonction publique ayiwa o ministiri saba nin nana kura ye